Sanfɛ Bamako 24. Nanga kunnafoni ye Bamanankana. An balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔn tuma bi bɛ tali kɛ juma na lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato fɛn fɛn min kan fa bɛɛ lajɛlen minɛ b'a ye masa Ramani ye Ala k'an ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ nazara san kalo fɔlɔ janvier kalo ye an b'a la k'a fɔ bi y'o tile 15 de ye ka bɛn 2021 san ma farafingalo min n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko arajabama kɔnɔ an b'a la k'a fɔ kunun ale jɔra ka tile fɔlɔ ka bi ye o ye san kalo 6nan de ye hejira san 1442 san dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔlɔ bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ diɲɛ sɛbɛnni ka kɛlɛbolo b'an ka jamana kɔnɔ na basigi ni lafiya kama ka ɲɛsin an ka jamana ma fɔ cogo la n'a bɛ wele ko MINUSMA o kɛlɛkɛcɛ dɔw benna janjugu kɔnɔna na kunasini waraba o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ bi min ye kurumari mara ye kɛrɛnnɛrɛnnen ka dɔ k'a fɔ basigibaliya min n'a kuma bɛ ka fɔ su ni tile kura bɛ kɛ yɔrɔ bɛ ka ko ka fara waleya kan kunungo fitiri waati ka na surafɛ fo nin yɔrɔ in na u ye tasuma don marakala kurakaw de forow la o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ wele ko Famana ka Tiɲɛna marabolo kɔnɔna na wulikɛjɔ kɛba dɔ ale ye marifa ci cɛ dɔ la k'a sigalen b'a la a na kɛ a yɛrɛ fɛ a muso ɲamakɛ don a kɛtɔ bɛ kuma na a ye marifa ci cɛ in na ka tila k'a sɔrɔ ale tun mago b'a la min yɛrɛ dɔ a y'a sɔrɔ o tɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ bi min ye ka dɔ k'a fɔ fanga kura olu ye wulikɛjɔ kɛ kunungo ɲamakɔrɔ yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko yɔrɔ cilen o yɔrɔ ninnu kɔnɔna na ka tila ka taa yɔrɔ dɔ ci ye kunungo o kɔni kɛra ka dɔ k'a fɔ kunungo mankan caman ye o ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛ kɛ kunnafoni la kunbaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛ fara nin kan lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔn k'a fɔ min ye casque bleu ye fɔ cogo la MINUSMA sɔrɔdasiw an ka jamana kɔnɔ na arabado olu dun ye ka dɔ k'a fɔ u bɔra de ka bɔ Tɔnbukutu k'a fɔ k'u b'u kunda Douentza kan yɔrɔ min bɛ wele ko Bamaramaw de u kundalen o yɔrɔw kan an b'a lɔn k'a fɔ u bɔlen kɔfɛ Tɔnbukutu kilomɛtiri 20 bonyanko wulikɛjɔ kɛba dɔw de ye mugujugu dɔw ɲɛ o kɛra so u taara yɛlɛ mugujugu in kan k'u ka mɔbili dɔw n'i y'a sɔrɔ ni k'olu fologondo o kɔni kɛra so a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la maa 3 kasarala nin na ne ka maa 6 kɔni k'o kɛ maa jɔnginen ye o maa 6 min n'i y'a sɔrɔ olu jɔngina wulikɛjɔ taara olu la u ye avion wuli ka avion bila u nɔfɛ an b'a k'a fɔ maa jɔnginen ninnu na maa 6 la kunnafoni na kunungo alamisa ko kelen yɛrɛ ni tor'u la kokura u b'a yira k'a fɔ maa 4 bonyanko olu ni tora ka dɔ k'a fɔ wulikɛjɔ in sen fɛ o maa 4 min ni tora an b'a la k'a fɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ maa 5 n'olu bɛ furakɛli la ko 2 ta ka sɛbɛkɔrɔ jugu kosɛbɛ nin waati na olu bɛ lapita ni furakɛli sen fɛ maa bɛ se ka fɛn min fɔ kɛlɛkɛcɛ minnu filɛ n'i y'a sɔrɔ n'u kasaralen filɛ na k'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'a banabaatɔ a bɛɛ lajɛlen ye kɔnɔwarikaw ka jamana kɛlɛkɛcɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ na basigi kama ka ɲɛsin an ka jamana ma tuma min n'a kɛra u ka ɲɛma bɛ n'i y'a sɔrɔ ye Lasana Dunbiya ale ka fɔ la ko n'Ala sɔnna ma nin tɛna fɛɛrɛ foyi tigɛ k'a fɔ ko nin bɛ timinangoya ta ka ɲɛsin olu ma fɛn min ka dɔ k'a fɔ hali bi gɛlɛya min y'a sɔrɔ u nanen b'o banni kama k'u bɛn'u seko n'u dama yira bɛɛ lajɛlen ka basigi ni lafiya bɛ se ka Mali sɔrɔ cogo min na min ye MINUSMA ɲɛma ye n'o ye Ana Difu ye ale ka fɔ la ko nin min kɛra ni Ala sɔnna ma hali bi u bɛn'u timinanja jadi waleya tigɛlamaw bɛ yɔrɔ ka se ka fu siri u ka waleya dan na an ka jamana e ka dɔ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko nin min kɛlen filɛ u bɛ dugawu dɔ ta ka ɲɛsin banbaatɔw ma n'o kɔfɛ fɛɛrɛ kura minnu kan ka tigɛ sen kan ko n'Ala sɔnna ma nin min'u timinanja hali bi ka se k'o baaraw sigi sen kan kuma kɔrɔmara tɛ dɔ wɛrɛ wulikɛjɔ min kɛra u b'a waleya kɔn wa ni Ala sɔnna ma t'u fari fɛ u ka kɛtaw la an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn basigi ni lafiya ye an ka jamana kɔnɔ na Ala k'u sabati n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ Dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya Kurumari Dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na bi da bɛ maaw ye sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ na sunɔgɔ kɔni kuma t'a la k'a dɔn k'a fɔ Dɔgɔfurancɛ in kɔnɔ na wulikɛjɔ caman taara ka ɲɛsin Dɔgɔfiri marabolo dugu caman ma a waleya laban yɛrɛ o kɛra surɔ kunungo fitiri sela dɔrɔn u ye tasuma don marakala kurakaw de an b'a la k'a fɔ
o foro yɛrɛ u taara tasuma don u la mana kɔnɔ ma dogo maa si la fo nin yɔrɔ in na si bɛ ka bɔ yɔrɔw la ka maaw ka suma na cogo bɛɛ lajɛlen jeni tuma min na n'o waleyaw bɛ sen na maa caman ka fɔ la n'a fɔra k'a fɔ kuma o kuma maaw b'a la k'a fɔ kɛlɛ min bɛ k'a kan ka taa ban ye n'i y'a sɔrɔ sigidalamaw hakili o waati kelen kɔnɔna na suma minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kan ka sɔrɔ sumaw u nana ma kɔ ka taa tasuma dɔw la jamana sigilen bɛ k'o lajɛ sanga ni waati bɛɛ e b'a ye u bɛ kɛ maa ti bɔ tele la maa ti bɔ i ka dɔn k'a fɔ jabarani sanfɛ maa si tɛ bɔ n'i y'a sɔrɔ n'o ye ɲɛmaa ye ka se k'a fɔ tiɲɛ na yɛrɛ ka kan an bɛ nin kalama nin yɔrɔ in na nin an b'a kɔn ko sigidalama caman ka fɔ la yalima n'an taara nin bolo in ka faso yɛrɛ tɛ ɲini kana ɲinɛ ta ni ka ɲɛsin mara in ma wa an bɛ fɛn min fara nin bɛɛ lajɛlen kan malow bɔ ni suma caman de a bɛɛ lajɛlen jenini daminɛna fo nin yɔrɔ in na sisi kɔni b'a la ka bɔ mɔgɔw ka foro kɔni ka san bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɔlɔbɛninw bɛɛ lajɛlen ka juruw bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka bila foro min ye o filɛ ka jeni bi an ka jamana kɔnɔ na sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ na a bɛ fɔ wa dɔ yɛrɛ bɛ tila ka kɛ ka fara kan foyi kelen tɛ bɔ a la an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ basigi ni lafiya ye ka se ka nin waleyajugu kɛbaw k'u ŋaniya segin u yɛrɛ ma u se masa ramani ala ka kɛ ten n'o tɛ basigi b'a la kɔni a bɛ ka cogo dɛ n'i ye jateminɛ bi n'a fɔra bi foyi t'i bolo i sigidalen bɛ suma min kan ka tila k'o bɛɛ jeni se foyi t'i ye waleyajugu kɛbaw b'o kɛ wa u b'a kɛ foyi t'i bɔ a la an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka an ka jamana ni k'a basigi n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ yɔrɔ cilen minnu bɛ yen an b'a la k'a fɔ n'i ko ɲamakɔrɔ yɔrɔ cilenw o tɛ yɔrɔ filimata ye kunun i ka dɔn k'a fɔ fanga kura min bɛ yen u wulikajɔ kɛ ka masinw bila ka taa don yɔrɔ dɔw la ka yɔrɔ dɔw ci k'a fɔ k'o yɔrɔ ninnu k'u sigilen bɛ cogo min na ko n'i ye jateminɛ ko sariya foyi t'u bolo a ko kɔnɛ na nka maa caman ko ten ko a kɛra ko foyi ma fɔ a tigi ye ko nin kɛra kuma caya sababu ye ka se ka yɔrɔ ninnu cili yɛrɛ sen fɛ maa minnu ka yɔrɔ b'a la o dɔw b'u ka sira di an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Yusuf Kulibali dɔrɔn an sun bɔra mun kalama an solila ka wuli an bɛnna ni nin ko ye tan togoya la bon ni kɔrɔlen ni ko b'a togo la normalement papier dɔ kun kan ka d'a ma yamara papier dɔ kun kan ka d'a ma k'a yira an na tile 2 tile 3 i n'a fɔ waati hakɛya dɔ kɔnɔna na a ye minɛnw bɔ nin kɔnɔ an bɛna nin baara in kɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ min ma wuli ka bɔ na ni da tugu la n'u t'a dɔn so bɛ se ka bin mɔgɔw kan bala kɔnɔ puisque u bɛ mɔgɔw faga kɔnɔ wagabɔ bɛ tiɲɛniw k'a kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ kuma yɛrɛ ɲɛmɔgɔrɔba denw ye anw fana ye DGRP denw de ye anw faw ka yɔrɔ cira nɔ depuis 94 ka tirikitɔrɔkɛ kɛ a kama anw dɔw ma se ka bɔ nɔgɔ la fɔ bi an bɛ se luwansew de kɔnɔ tirikitɔrɔkɔ la mais n'o y'a ci a ka kɛ ko sɛbɛlama ye kɔni. Ne tɔgɔ Senumu Samake an ye yan décrépew ye yɔrɔ cilen ni bi cɛ lafiya foyi t'anw ye ni tɔɔrɔ tɛ ni sankura in y'a san 27 ye u nana yan ci kuma min na u nana ko zone aéroportière don a ma kɛ jamana ta ye u ye a bɔ a mɔ ko zone aéroportière o fɛn ka olu o délimitation olu bɛɛ a bɛɛ dafalen b'an bolo ka tila kɛ Tokuna u nana o déclencher anw ni Tokuna bɛɛ bɛ juru kelen na Tokuna de kɛ surɔ aéroport la ka tɛmɛ anw kan anw ta kɔni ye juguya yɛrɛ de an yeli man d'aw ye. an b'a la k'a fɔ nin tun ye maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka yɔrɔw cira o waati kelen kɔnɔna na minisiri bɛ dɔw ka baara ɲɛsin bɛ dugukolo ko ma jɔnkɛ jara ale tun bɛ kɛnɛ kan minisiri ye kuma min fɔ ye o filɛ. an ma nin kɛ an ka aéroport bɛ jɔ di a bɛ jɔ o kɔrɔ ye di o de ko mɔgɔ se ka avion ta mɔgɔ tuguni ka taa Paris faw na mɔgɔ se ka avion ta ka taa Fasi vol international donc ni ma ba ka bɔ yan ka taa Faransi ou bien dugu wɛrɛ la i bɛna obligé de ka taa Dakar ou bien Conakry ninnu na an ka dugu kɛrɛfɛ dugu quoi o ye ko ɲuman Mali bolo état kɛlen ka yan dugukolo ta mɔgɔ minnu tun bɛ yan minnu tun sigilen bɛ normalement bɛɛ recenséra olu ka wari d'u ma komi u ɲɛ tɛ ko baarada minɛla dɔw seginna ka n'u sigi dɔw yɛrɛ y'u ka terrain feere bon dɔw fana bɔra yɔrɔ la ka n'u sigi a kan. an b'a la k'a fɔ nin tun ye dugukoloko minisiri ye o kɔfɛ minisiri wɛrɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ bolimafɛnko ni jamana jɔliko o minisiri min bɛ tali kɛ dɔ k'a fɔ Magan Fili Dabo ale yɛrɛ ye kɔrɔfɔta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. an bɛ ka nin kɛ maliyɛnw de kama maliyɛnw ka protection de kama n'o ye avion ka sira ye n'a bɛ jigin avion ka sira n'a bɛ yɛlɛn donc fɛn fɛn b'o kɔnɔ ala k'an kunna jan n barikɛɲɔgɔn ye min fɔ ɲɛna a tiɲɛli bɛ kɛ kilomètre 5 de kɔnɔ kilomètre 5 tiɲɛli donc fɛn fɛn b'o kilomètre 5 kɔnɔ o bɛ kungo sɔrɔ ala k'an kisi o ma opération o k'a faamu k'an bɛ jamana de ka baara la k'an bɛ olu ka hɛrɛ de sinsin la. an b'a la k'a fɔ ni tun ye minisiri min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsin bɛ bolimafɛnko Magan Fili Dabo ni tun y'ale ka kuma ye lakana minisiri yɛrɛ o tun bɛ kɛnɛ kan colonel Modibo Kone nin baara min bɛ ka kɛ aw ye mun fɛɛrɛ tigɛ sanko ka se ka nin kɛ. instruction du policier directeur gendarmerie directeur garde chef d'état-major ani protection civile u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ pour que baara in bɛ se ka sécuriser cogo min na bonya ni karama kɔnɔna la kɛnɛ kan minnu ka sow bɛ yan bi u kan ka dɔn ko anw bɛ fɛn kɛ bi olu ka erreur de olu de y'an bila a baara in na an bɛ baara kɛ olu de ye voilà u kan ka an faamu c'est à dire force minnu bɛ yan ani entreprise min bɛ yen ka nin fɛn nin kɛ maliyɛn bɛɛ de ka baara don parce que ni maliyɛn bɛɛ ye nafa sɔrɔ aéroport ko la bɛɛ de ka nafa bɛ aéroport ko in na. an b'a la k'a fɔ nin tun ye lakana o minisiri kan ye u y'a fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen ko i ka dɔn u b'a la ka kɛ faso de kama fasoden dɔw bɛɛ la ka kule k'a fɔ ko danbe ka kɛra olu la n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan maa caman ye fanga jalaki k'a fɔ ko nin wulikajɔ min bɛ ka kɛ
tiɲɛ do dɔ ka fɔ ɲa ka fɔ cɛlakaw ye ka tɛ ka taa maaw bila yɔrɔ la ten k'a sɔrɔ jamana kɔnɔ na ko jamana min ɲini kɛ ka yɛrɛmabila jamana ye kabini sanga jan maaw bɛ taa ten u b'a dɔn ko yen yɔrɔ in k'i ka dugukolo minɛ k'a nafolo minɛ ka tila k'a jɔ tuguni k'i ka dɔn ko dɔw b'o de kɛ i n'a fɔ maa ɲɛmaw y'a fɔ cogo min na nka waati kelen ka dɔw b'a fɔ bi ni jamana o jamana ni k'i bɛ nin ɲɔgɔn kɛ n'i y'a ye nin bɛ kɛ e ka dɔn k'a dɔ bɛ dɔ la a bɛɛ lajɛlen faamaw de k'o kɛ fandanden papiye bɔ i tɛ papiye bɔ cogo dɔn i bolo n'o y'i kɛ tanpɔn ye o tɛ kɛ fandansi bolo k'a fɔ k'e b'o kɛ sɛbɛnfura dɔ bɛ sɔrɔ nin kelen na bɛɛ lajɛlen bolo n'i y'a sɔrɔ faama dɔ fana o y'o di dugukolo wayi dɔ dugukolo bosonba dɔ o caman bɛ olu ka mɔgɔ foyi t'a la hali ni kuntigɛ jɛra o la b'a fɔ k'o ye mɛtɛrɛ da o la k'o feere dɔ ma k'o kɛ kɛnɛ foyi tɛ yen k'o kɛnɛ ti k'u ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko maa tɛ se ka soni dɔ jɔ yan olu kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ bɛɛ bɛ se ka dilan cogo min na dama a tɔw t'olu kɛ sira ye o caman bɛ yen nka o n'a tabalelen u bɛ caya jamana kɔnɔ nka ka tila ka t'o kɛ ka sira sɔrɔ o bɛɛ ye fanga min bɛ kunna olu jɔlen de u jɔra n'o tɛ sɛbɛnfura ninnu bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na ka ɲɛsin maaw ma walima n'a sɛbɛn kɛra yuruguyurugu ye a yuruguyurugu bɛ kɛlɛjɛnw fɛ olu de don olu de kan ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ka se ka fusi ni waleya ninnu dan na an bɛ fɛn min fɔ nin bɛɛ lajɛlen la dugukolo baarakɛbaw e ka dɔn bi bɛɛ lajɛlen bɛ kule la minnu bɛ yen n'olu kulu y'a san wa i b'a sɔrɔ dɔ ye miliyɔn dɔw sɔrɔ nin na ka se ka wulikajɔ kɛ ko n ye kun sigi maaw kunna yan walima k'u ko k'a papiye ti ban fo dɔw b'a fɔ ten ko hali n'olu mɔgɔ jɔra kuluba la k'u bɛ papiye bɔ a la k'o kɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ an bɛ jamana min kɔnɔ na u b'a kɛ foyi kelen ti bɔ a la kelen bɛ bi wulu ye sugunɛ kɛ kara ka kara ta dɔ fiɲɛ wula kuma tɛ wulu yɛrɛ ma ni fɛɛrɛ ma tigɛ ka nin waleya ninnu bali sariya ka bato a dɔ bɛ dɔ la danbe kari fantanw de la a ko kɔnɛ na n'o tɛ n'i ye jateminɛ bi dugukolo yɛrɛ o de kɛlen bɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛn dɔ ye bi jamandingɛ don a baara kɛbaaw f'u b'a f'i ye ko tiɲɛ yɛrɛ tɛ bamakɔ u maa kelen bɛ tila k'a f'u ye ko n'olu ye fɛn fɔ k'o de don ko nkalon de tigɛ wa u b'a f'i ye cogo min na o kelen de don n'i ka maa donna baara ninnu na ala minɛ n'o tɛ tiɲɛ kɔni a n'o cɛ ka jan ko jɛgɛjala ni baji ala k'a kelen ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an balana k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ nin ye dabalibanko de ye ka cɛna bɛ segu marabolo la min ye cɛ dɔ de ye ka wulikajɔ kɛ a furumuso a na k'a sigalen b'o la ten ka sin ka cɛ wɛrɛ ten komi ale ka so bɛ sirada la k'o tɛmɛtɔ la dɔrɔn ka marifa ta ka marifa ci o la kɛlen b'a kɔnɔ k'o y'a muso ɲama kɛ y'a ka hakɛ to kuma fɔcogo la o de kɛra so ye kɔfɛ a ye min yɛrɛ fa a y'a sɔrɔ k'o yɛrɛ tɛ yɛrɛ a yɛrɛ ye duuru don fiɲɛna fo nin yɔrɔ in na a b'a la ka ɲini a ma ye bakari tarawele b'an bolo nin waati na ka bɔ famana an k'a lamɛn. bakari tarawele famana ka cɛla mara. bakari tarawele ko cɛ dɔ k'a ye dɔ bɔnɛ a nina a muso nɔfɛ aw fɛ yen a ko kɛra cogo di. kamalen dɔ kuma an fɛ a bɛ wele arinɛ jara arinɛ jan jamu yɛrɛ de ye jara ye a ye k'a miiri k'a muso ka tulonkɛla ye a ye kamalen tɛmɛtɔ filɛ kɛ o filɛ a muso kamalen ye dɔrɔn ka mugu ci o la mugu in cilen kɔfɛ a y'a miiri k'a kɛ maa min ye a ma ko ye donc a ma ko ye mun a nana i jɔ k'a lajɛ sirabada la ani ka sɔrɔ k'a ta wotoro la k'a fili a ka so a yɛrɛ bɔra a tɛmɛna n'a yɛrɛ ye k'a ta o don na ka na se bi ma arinɛ jara a ma ye fɔlɔ cɛnin kɔni fatula cɛnin dɔgɔ tun ye mamadi nka mamadi baarakɛla tun n'o famana yan a faso o ye mama wɛrɛ ye. jɔn de ye marifa ci jɔnni na. arinɛ de ye marifa ci mamadi la. a ye marifa ci a la mun kelen nɔfɛ. karamɔgɔkɛ a fɔ madi a y'a ci ni an ŋaniya de ye ko a muso bɛ tulon kɛ o ye tɛmɛtɔ dɔrɔn a ye mugu ci o la sirabada la k'a sɔrɔ a bolo t'a kisɛ kan a y'a miiri ni maa wɛrɛ ye k'a sɔrɔ a ye mugu ci min na mɛ k'o ye fana ye. a yɛrɛ yen ka don wa. a yɛrɛ arinɛ yɛrɛ ye famana sigibaa kɔrɔ don nka fase ye korokolo ye fatinɛ komini na. nin kɛlen sa dugulamaw ye mun kɛ. ba k'a daminɛ sibiridon ko fo bi mɔgɔw bɛɛ ka wuli ka jɔ k'a yaala a ma se ka ye komi mobili cayala moto fana tun b'a bolo mɔgɔw ka teli ka boli fɛnw kama a ma ye dɛ. a yɛrɛ denmisɛnninmɔgɔ don wa. camanjɛlama don parce que cogo a dɔ bɛ san 50 kan. a yɛrɛ ka jan a y'a kulomamisɛnnin ninnu. a ye min bɔnna nin na o kun ye furu kɛ wa. a ye furu kɛ a y'a fa kɛ den 2 de to a kɔ cɛman 1 musoman 1. a kɛra muso min nɔfɛ muso in min. muso in a bɛ famana jɛnɛba tangara. tileya kama dɔrɔn kun foyi t'a la hali maa ma fa ka so a y'a fa sirabada la. parce que a ka yɔrɔ ni sira bɛ dan mɔ. nin yɛrɛ kɔni ni n'o min bɛ o ko ɲɛɲini k'a dɔn i ka sɔrɔ k'a baara kɛ. cogo o cogo la maa i bɛ ko o ko la i b'a ɲɛɲini bi. ne m'a ɲɛɲini ne y'a kɛ walima ne y'a ɲɛɲini k'a sɔrɔ i m'a ɲɛ dɔn a man ɲi ala ka sababu ɲuman k'a ye. an b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye bakari tarawele kan ye ka bɔ famana n'i ye jateminɛ bi dusu n'o ye yɛrɛcɛn dusu de ye n'a bɛɛ tun ye muso min ko ye e talen filɛ k'a to yen ala ka hakili ɲuman d'a ma n'o tɛ nin ye kojugu de ye nin ye hakililajugu de ye a bɛ fɔ nin de ma ko bana yarabi ala k'an kisi a ma n'an bɔra ye
an balana ka fɔ farafina ka keleya tɔn farafina olu ka ka fɔ sɔrɔ cakɛda tile bolo jamanaw ko don n'o ye CEDEAO ye olu ye ka fɔ cidengɛrɛnlen tun b'an ka jamana kɔnɔ na Goodluck Jonathan a nane kɔfɛ ani fanga furanjɛla fanga maaw ye ɲɔgɔn ye ka taa se politique tɔnw société civile ani nin bɛɛ ye ɲɔgɔn ye ka hakililaw ta baara in bɛ cogo jumɛn de la a ko kunjɛlen kɔfɛ Choguel Kokala Mayiga ani u ka sigi kɔnɔ na a ye mun fɔ n b'a fɛ ka kumaba minnu fɔra u barikama faw ye kuma fɔlɔfɔlɔ an ko CEDEAO ma ko daminɛni an kun bɛnna ka ko transition civile de bɛna kɛ sɔrɔdasi kun y'a fɔ CEDEAO y'a fɔ M5 fana y'a fɔ ko transition politique civile o kɔrɔ ye transition civile de bɛna a diriger a fanba mais an ɲɛ bɛ min na bi fɔlɔfɔlɔ président de transition o ye sɔrɔdasi kɔrɔ de colonel major min bɛ retraite la mais n'i ye kɔlɔsili kɛ fanga t'a bolo décision baw ale t'u ta décision baw fanga bɛ min bolo tigitigi o ye vice-président de la transition mi ye CNSP ɲɛmɔgɔ donc sɔrɔdasi fanga de bɛ Mali la a gouvernement n'i y'a lajɛ a postebaw bɛɛ u bɛ sɔrɔdasi de bolo n'i ye gouvernement ta n'i ye ministre 100 ta 70 ka taa 80 o bɛɛ ye sɔrɔdasi somɔgɔw u tanti u tɔntenw u teriw u dɔnbagaw de don premier ministre yɛrɛ u b'a fɔ ko civil de don mais en réalité n'i ye jateminɛ kɛ fanga t'a bolo a gouvernement ye ale m'a désigné donc ale sigi o gouvernement u y'a imposer a kunna donc ale tɛ premier ministre ya fanga o t'a bolo CNT Conseil national de transition min bɛna bila assemblée nɔ na o yɛrɛ n'i y'a lajɛ a ɲɛmɔgɔ ye sɔrɔdasi dɔ ye a membre bɛɛ peuple m'u désigné mɔgɔ si m'u tɔgɔ di sɔrɔdasi de y'u tɔgɔ di kelen kelen sɔrɔdasi de y'u sugandi filanan kumaba filanan an ɲɛ b'a la dɔɔni dogo la u bɛ ka élection labɛn élection ni a librilen tɛ transparent tɛ crédibilité donc mɔgɔ ye min ɲini partis bɛɛ société civile bɛɛ u ko qu'il faut mettre un organe indépendant de gestion des élections organe kelen de kan ka sigi min bɛ élection ko bɛɛ ɲɛnabɔ mais an ɲɛmɛ min na u bɛ ka labɛn pour que élection ministre de l'administration de kan ka ɲɛnabɔ u bɛ cellule dɔ sigi ministre kɛrɛfɛ ale de bɛna élection bɛɛ organiser a laban bɛna mun ye bɛna kɛ mun ye sɔrɔdasi bɛna mɔgɔ min ka di ye o b'o de ta k'a diyagoya k'a sigi maliyɛnw kunna o dun maliyɛnw tɛna sɔn ma donc n'u tor'o sira kan a laban mankan bɛna wuli élection kɔfɛ comme a kɛra 2018 ala k'an kisi o la kuma sabanan min fɔra o ye mun ye k'a f'u ye ko u bɛ ka constitution révision labɛn ministre dɔ de y'a fɔ télévision la ko constitution révisée ko a daminɛna kuma naaninan min fɔra o ye k'a fɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔw k'a ɲɛ bɛ min na bi min bɛ ka sigi Mali la o tɛ démocratie de ye maliyɛnw wulila k'a fɔ démocratie min bɛ sariya kɔnɔ o bɛ ka sɔsɔ mais an jɛ min na sisan o ye régime militaire régime autocratique diyagoya fanga o de bɛ ka labɛn ka imposer maliyɛnw kunna o taamasiyɛn ye mun ye kɔsan y'a ye mɔgɔ damadama enlevé u y'u minɛ k'u latunu waati damadama ka tila k'u bɔ k'u di juge ma ko u kun bɛ sira jugu dɔ kan an ko tɛ se ka kɛ tan ni refondation ka Mali kura sigi o baaraw an ɲɛ t'u la u tɛ ka kɛ donc o y'an ka préoccupation ba ye an balana k'a fɔ ni tun ye Choguel Kokala Mayiga kan ye CEDEAO ma ɲɛmaaw ye ciden minnu bila ka na olu tali senfɛ ɲɛfɔli min kɛ o de nin ye ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye mundagatal san o san olu bɛ wulikajɔ kɛ n'i y'a sɔrɔ ni san yɛlɛmana ka foli bilanan kɛ o kɔfɛ jamana tacogo n'u ka tɔn tacogo ka se k'u ɲɛfɔ min ye mundagatal ye a y'o kɛ ani kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn ye kun ye jumɛn ye mundaga ɲinan ye a san 22 ye san o san daminɛ la an ni journaliste bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fɔlɔ ka sankura dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o tɛmɛnen fɛn minnu kɛra jamana kɔnɔ san tɛmɛnen ani fɛn minnu bolodalen don sankura la ka hakilila falen kɛ o la an nana o kɛnɛ de kan bi tuguni ka hakililaw fɔ nka kuma kɔnɔ an y'a yira k'a fɔ ko san tɛmɛnen a gɛlɛyara jamana in kɔnɔ an dala ka gɛlɛya caman ye dɛ nka san tɛmɛnen ta ala k'an kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ka da ko caman kan n'i y'a lajɛ bana jugu min donna jamana in kɔnɔ a ye tiɲɛni caman kɛ tiɲɛ don a ye maa caman nibɔ nka a ma da o ma a ye kalansow datugu ka baaraw tiɲɛ ka dɔ fara gɛlɛya sifa bɛɛ ka jamana in kɔnɔ o tuma na an ko min bɛ se ka an lakana bi nin bana in ma an ka dɔgɔtɔrɔw lamɛn u mana fɛn minnu fɔ an ye an ka bɔ o sira fɛ nka fanga yɛlɛma fana nana M5 RFP a bɔra k'a jɔ a jɔyɔrɔ la k'a fɔ mara min bɛ jamana in kɔnɔ a ka gɛlɛ a ka to ten n'a tora ten n'ala ma jan kɛ maliko yɛrɛ bɛ dabila pewu o tuma malidenw wulila ka tugu M5 RFP kɔ ka u jɔ u jɔyɔrɔ la fo ka taa fanga kɔrɔ binni M5 ka baara kɔfɛ sɔrɔdasi dɔw nana baara in lase nka ɲɔgɔnfɛnw ma se ka to nin kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ
bibi na n'i y'a lajɛ i b'a faamuya k'a fɔ laɲini caman bɛ yen minnu kun bolodara ni o sira bilala bi ko caman bɛ yen a fɔra ko kun fanga kɔrɔ ko ka o bila ko caman wɛrɛ bɛ yen fanga kɔrɔ da ma don o la a bolo ma don o la an ko n'o ma kɛ Mali ka gɛlɛya tɛ se ka ban ɲɛna kelen don olu kɔfɛ an da sera o fana ma k'a fɔ ni yɛlɛma ma don nin ko in na a bɛna kɛ laban dɔrɔn bɔ in ne k'an sigi nka nafa wɛrɛ tɛna ye yɛlɛma ko in na an da sera journaliste yɛrɛ bi tɔɔrɔ min na gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan ani fanga ka bingani minnu bɛ yen f'u bɛ se ka siri o la cogo min na an ye dɔ fɔ o la nka ni sini de mɔgɔw wele k'a bɛ hakilila ta falen-falenw fɛ fo min bɛ parti kɔnɔ an da ka so fana ma an bɔra congrès de la congrès in kɛra bana in kɔnɔ an y'a kɛ ni bana hakilila ye a ma kɛ faranga ɲɔgɔnba ye nka an bɛn'a kan mois de mai nata an bɛna congrès kura kɛ nka yan'o o congrès kɔnɔ an hakilila ye min ye waati nataw la an ka cɛ bɔ n'an ka muso bɔ ye minnu ye an da bɛ se o ma nka n y'a fɔ fana ko ne y'a ɲini parti fɛ o congrès natɔ in na ne kana kɛ parti président ye bilen m'a fɔ n bɔra tɔn na m'a fɔ n saliyara m'a fɔ n ye n bolo jigin nka maa bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ i tɛ président ya la ni congrès sera o kuma bɛ bɔ ka bin an balona k'a fɔ ni tun ye ka dɔ k'a fɔ mun dagatali kan ye jamana in basigi o bɛna sira o sira fɛ ala k'a sabati n'an bɔra ye an balona k'a fɔ CRT n'i y'a sɔrɔ ye kulu min na o sigilen bɛ k'a fɔ k'olu bɛ furancɛlafɛn ka dɛmɛ ka se ka baaraw n'u don kosɛbɛ kosɛbɛ u ye wulikajɔ kɛ u ni sabati 2012 k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka bɔ ɲɔgɔn ye sabati sango bi furancɛlafɛn kan ko ka dɛmɛ ɲɔgɔn ta ka ɲɛ suma o kɛnɛ kan Musa Boubacar Ba ale min ministre kɔrɔ ye IBK tile la ale ye sabati ɲɛmaa ye kuma min fɔ u filɛ bi an ka jamana bɛ lahalaya dɔ la lahala min tɛ lahalaya nɔgɔ ye lahalaya min ka gɛlɛn camancɛ fanga o sigilen b'an ka jamana kɔnɔ camancɛ fanga sigira ka gɛlɛya minnu to sen na o gɛlɛya ninnu camanba ma bɔ a la o bɛ ka mɔgɔ dɔw nimisa o camancɛ fanga in mɔgɔ min sɔnna a ma walima mɔgɔ min ma sɔn a ma camancɛ fanga in de bɛna jamana ko labɛn ka taa an se élection ma ko min bɛ yen n'i sɔnna a ma i ma sɔn a ma n'o de ka kan ka kuma i tɔgɔ la o de ka kan k'i ka ko jalatigɛ anw ka faamu na walasa i ka ko ka jalatigɛ ka ɲa walasa kuma ɲuman ka fɔ i tɔgɔ la o de ye o ko in i k'o dɛmɛ i ŋaniya ye min ye ani ka miirina ye min ye ko in ka kɛ o ye maliyɛnw ka hami tɛ dɔwɛrɛ ye kana kana jamana kɔnɔ basigi kana jamana kɔnɔ bɛn kana jamana kɔnɔ élection ɲuman ka organiser jamana kɔnɔ fanga ka di fanga kura ma fanga kura min n'ale sigira ale tɛna hami jamana sécurité ko la bilen ale tɛna hami n bɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan cogo min na ale ka hami bɛna kɛ mun bɛ se ka kɛ ka na ni sɔrɔ ye jamana kɔnɔ ka jamanadenw lafiya pour que o ka kɛ transition f'a ka dɛmɛ walasa a ka se k'o baara in kɛ sabati 2012 ye jɛkulu ye min sigilen bɛ jamana lafiya kama jamana in tɛ se ka lafiya ni transition baara n'o ma ɲa ni transition baara tiɲɛra a bɛ gɛlɛya don jamana la donc o la jɛkulu fɔlɔ min sigira transition lafasali kama n'o ye ACRT ye k'a fɔ u bɛ transition dɛmɛ a ka baara in ka ɲa anw y'a kanu n'an fana bɛ fɛ transition ka baara ka ɲa a ka kan an ka se olu ma k'u ɲininka u ka miirina a n'u ka hakilina o ye mun ye transition ka baara ɲali la anw yɛrɛ ka miirina n'an ka hakilina o ye mun ye transition ka ɲani la o hakilina ninnu an y'a sigi in kɔnɔna la k'a fɔ olu ye kelen ye u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan walasa transition ka baara ka ɲa mais an ka faamu na an y'o fɔ k'a fɔ transition ɲali a kɛrɛnkɛrɛnnenlen k'a kɛ baara ɲuman ye o responsabilité fɔlɔfɔlɔ o bɛ mɔgɔ minnu bɛ fanga la a b'olu de bolo olu de kan ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔw kɛ kelen ye ka mɔgɔw don da kelen fɛ i min cɛsiri o baara in na cogo o cogo diɲɛ fan o fan i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛlikɛla dɔw bɛ kɛrɛfɛ u b'a essayer ka galama don aw senkɔrɔ anw fana kan ka kɛ mɔgɔ ye minnu bɛ wuli k'a jɔ o tiɲɛlikɛla ninnu ka se k'olu fanga dɔgɔya u kana sira sɔrɔ walasa transition ka ayiwa a kana dɛsɛ a ka baara la donc bi sabati 2012 anw kɔntannen don kosɛbɛ an ye min ye ayiwa ACRT la an baloran k'a fɔ Musa Boubacar Ba tun ka ɲi nin ye sabati cogo la ACRT olu ka wulikajɔ kɔnɔna na o ɲɛmaa Isa Kajumu yɛrɛ ye kuma ta kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ Mali ye jamanaba ye a mago bɛ a taabolo ɲuman bɛɛ la an ka jamana sigilen don ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn gasisigi ani sabali kan an bolo maa minnu nana tɔn ɲɛmɔgɔw don mɔgɔbaw don jamana ko de don o jamana b'an bɛɛ sanfɛ an bɛ Musa Boubacar Ba fo an bɛ sabati 2012 a ɲɛmɔgɔ ba fo a n'a ka délégation parce que an bɛ jamana ko de la hakililaw ani kuntilennaw bɛ se ka kɛ lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔnɔ nka bi bɛɛ y'a faamu k'a fɔ jamana kisili o ye kan ka kɛ bɛɛ ka hami ye nka faamuyacogo bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ nka an ka fɛɛrɛ kɛ k'an seko kɛ ka maaw wele ka se maaw ma ni maa min fana y'a kanu an n'u ka ɲɔgɔn ye an n'u ka kuma parce que an bɛ ɲɔgɔn dɔn an jɛra ko caman na Musa Boubacar Ba y'a fɔ o ko an ye ko caman dilan o kɔnɔ wagati dɔw bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn
caman ko kuntilenna la n'o tɛ an yɛrɛ fana tun bɛ bɛ ka kɔ donc o tɛ ko ye k'anw y'o o dogo mais bɛɛ tugura ni kun min ye ça c'est derrière nous min bɛ yen bi c'est la transition n'o ye camancɛ fanga ye donc camancɛ fanga mago bɛ jamanaden bɛɛ la fɛn ba saba la a fɔlɔ ye ka jamana yɛrɛ dɛmɛ jamana ka lakana kɛlɛ ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ conflit intercommunautaire ka jamana dɛmɛbagaw jamana marabagaw n'o ye an ka wolomasigi tabaga ɲɛmɔgɔw ye k'u dɛmɛ pour que mɔgɔ jugu minnu bɛ bi jamana kan jamana sɔrɔsiw a polisiw a gendarmew ka se ka se sɔrɔ olu kan parce que ni lakana ma sabati foyi tɛ se ka dilan o lakana de b'a to jamanadenw bɛ se ka taa baara kɛ jamanadenw bɛ se ka kalan jamanadenw bɛ se ka bɔ jamana yɔrɔ dɔ la ka taa jamana yɔrɔ dɔ la ani fana camancɛ fanga ka fɛɛrɛ kɛ pour que jamana maracogo a ka fisaya ni kunun ye min b'a to an bɛ se ka taa élection na élection min mɔgɔ tɛ ɲigi a président na mɔgɔ tɛ ɲigi a députéw la a maires la mais n'o kɛra o b'a to diɲɛ bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ ka na an ka dugukolo nafa min b'a la jamanadenw ka nafa sɔrɔ denmisɛnninw ka baara sɔrɔ musow ka bɔ gɛlɛya la ani fana lakana o ka se ka sabati donc baara in bi hakili la o ye kodɔn baara ye o ye hakilima baara ye an bɛ sabati ɲɛmɔgɔ fɛ. Attention, attention, attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion de cette émission. Abnou meka jemu kamila me 600 ameka segi akande nankoma rediffusion aniche akalamelula. Radio Bamako 24. Ambalona kafo isa kodime kantunye ni ami o afuru ni bele yele koro di doga chikono ni ye buluru nga durule jibato sula fafla de fole medela note ato kumbo ala ka klinyi mandama nambura ye ambala dona kafo bi kasega ma wali nyimando iye bara minke ka geni suja ko baye o kira klaye safuka o fe uluka meri kasega ta jonyonta ni ka dama o kenekan bele yele gani suja ira ko sebe safuka ko meri joro min balla ikado nane marakona na nayi wuli ga jamunun ke o madogo mashila o sefe mairie secrétaire général ni ya soro o betali jogolo dumbia ale reba kan so ira sin fe anga lame bon maire na lin sanche chenira la ay barake parce que école ko cadre la ani classe chama jo anya damne falaya on a 3 classes jo on a équipement ani direction ani latrine avec les ressources propres de la mairie o temene ngo fa siri wala ani 3 classes fene joy avec équipement suru ko fene ani classe saba joy ana équipement mais ola ani fourage fene joy o ko fe village do be ko do mana ani classe saba fene joy ni direction ani équipement et dabani ani classe duru joy 3 classes 100% financement mairie village do be ko kola ani classe saba fene joy ana équipement direction to so jora do ngebu ka minam bla ko ça faut c'est comme il est là on est pratiquement ni vaccination beke ni dépense bala mairie ba 60% donc jiko la benen ani do mon équipé fourage là ani addiction do ata faut du chekina merni trophée kaka kaso ni nyata barawdi ambalona ka fo mairie secrétaire général ko fe no segalier mairie ramimbe ni asoro e guro Traoré di ale mimbe ni asoro ale koni wale nyimandona kase ka don ka yire ka fo ka timina ja ka ketawla ayre ba kan suya yira angalame vraiment a jaranya fo adamatne parce que neta do ne dini soro ne harama do côté ibe femina ta soro mo gore nyabila minti yire au de la trophée ni drama vraiment jaranya ba do kuma e fendo kanyi ma wore dakata me yire kan ko ne ba do an na franche bara sunit la mega buluda ni min bana o ba sran do wore buluda an kon ma bara jotle tele a fora ko commune ressources mi misra ayro fi ba do safo e commune mi ya norole no bom ko jamana ni akko ka gele sigibaw de be kana nga commune kono o sigibaw ka sigili u be fere munu sra anye amma ka nga commune barano o tene kile de o ni maraka nyugo nga chesride o ni trophée dini vraiment nga commune diwnye mo fo ko wole nyumando et puis ma nyunu fe amma ka continuer bara fe chogomino nu be kan molomine u ka do fro kan woni ni ma do fra nga baraka ni te foy boala ambaloran ka foni tuye maire guro Traoré kanye aya fo chogomina soni maminga shufi fani jega jala ye abanabato wati kasara masani tunya tubika najida maudobe dola na mwenye kasara abetani ka doga fu timia yi anga jamana kono bi wole nyimandon ko ne ubila yini ka doga ya ni teinde wa barada bedu ni tei ubusiro ka fuko karsa ko ni chena la ka kuna tumbe ko ni ko ngone ka kumini sadana e wole nyumanti don ere kana kede halibi baramina ka don karsa e ni ketai uga meriti sama minga du domina doro kasego ke o de bi ka so ni ka se ka chama mblogoto wal mai ka do ka fo ma chama be e ka do kele ko feni ka chesuru balele ke o tigila mo talingoro ko de bi ko na fa do veye ala kananta uketi na mburai ambala nan ka fo bi anga jamana kona na gela mimbe benia suru gela baye marafati unana kasega sigida unionje gela aduna mauri nyonje yale makela mimbe segu marabulo konena dozo koni flako
ni baara ninnu bɛɛ la yɛrɛ nana mun de sababu la Basiru b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Basiru Kulubali, ne faso ye Mashinɛ de ye, Mashinɛ Jawaribugu. Gɛlɛya min y'anw sɔrɔ a bɔra kɔrɔ fɛ fo ka sɛnsɛn ka na san anw ma Mashinɛ mara la. Anw ta daminɛ na 2013 kɔnɔna na, tuma min na n'u bɛna accord de Alger u bɛna o bɛnkan kɛ waati min na, ni tubabuw ko ko diinɛ mɔgɔw k'u n'olu tɛ sigi ka kuma mɛ k'u ni Emilela mɔgɔw de bɛ sigi ka kuma. O kɔnɔna de anw ta créera. O créera cogo di? O waati u ye Amadu Kufa fara ka bɔ jamakulu tɔ in na. N'i ye ko in yɛrɛ lajɛ a bɛɛ ye tubabuw ka namaratɔ kow de ye parce que u n'olu bɛɛ de da bɛ fili kelen na mais a ɲaaminen don jamanadenw ma quoi. Bon u ye jamana kɔnɔden dɔw sɔrɔ minnu ke hakililajugu bɛ minnu na k'olu fari u yɛrɛ kan. O kɔnɔna na Amadu Kufa nana fara ka bɔ o la k'a fɔ k'ale bɛna front de machine k'ale bɛna Mashinɛ libérer. Ko mais a ta ale ni population cɛ dɛ a b'ale ni faamaw de cɛ donc o kɔnɔna na u commencera ka poste attaquer faamaw faga faamaw kɛra ka yɔrɔ bila waati min a nana fɔ ko bamananw de kɛmɛ k'olu ka dugukolo tigiya minnu na ko ale tɛmɛsira t'olu ka misiw bolo ka taa u ta yɔrɔ la. N'i y'a jateminɛ nin ye anw fɛ Segu mara la ye bamananko ni filako tɛ misiko ra a bɛ bɛɛ fɛ. Ne yɛrɛ Basiru filɛ nin ye ne ye n ka ko bɛɛ kɛ misi gɛn na ani kalan. O kɔnɔna na commencera que bamananw attaquer u b'u faga u k'u foro la. Yarɔ burusi kɔnɔ mɔgɔ tala ye dɔgɔ ɲini i tala ye yiritigɛ ye i tala ye binkan ye kana digi baganw ma. Bamanan minnu bɔ k'u bɛ t'o la dɔrɔn u b'olu faga. An mɛn'o kɔnɔna na bamananw sigimɛ k'u lajɛ ko n'a kɛra an bɛ boli ka taa faamaw fɛ u t'a ɲɛrɛ jate k'a tora u nana mɔgɔ caman faga. An ko n'an bɛ ɲɛɲini na anw sigimɛ ko an bɛ faamaw lajɛ faamaw dun tɛ kɛ fɛn fɔ. O kɔnɔna de la o nana ni donso ko in de ye. Ɲɛmɔgɔ dɔw wulila yan ka taa Mashinɛ k'u bɛ taa bɛnkan kɛ ni an ka mɔgɔw ye ko an ka ɲɔgɔn faga in dabila. O yɔrɔ la an ka ɲɛmɔgɔ donso ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen u bɛɛ nana fara ɲɔgɔn kan u ye bɛnkan kɛ. Bamananw k'u ma sa n'an ye bɛnkan kɛ ko a tiɲɛni de bɛ bɔ aw filaw la sinon a tɛ bɔ anw na. U y'o bɛnkan kɛ u tilala k'o bɛnkan bɔrɔtɔ u tilala k'an ka mɔgɔw fagali daminɛ. An ka dugu dɔ bɛ yen ko Sumuni dɔ bɛ yen ko Tunama. Donzow faralen ɲɔgɔn kan Sumuni donzow ani Tunama donzow nana faamaw ka bɛnkan in na u nana fɔ sisan ko Sumuni donzow minnu mɛnna k'u ta bɔ n'olu de cɛ k'olu tɛ se maa si ma. Bamanan bɛɛ ye kelen. An ka denmisɛnnin dɔ wulila k'a bɛ taa bɔ a bɛnna na n'o ye Sumuni ye u ye kisɛ k'ara u y'a faga. An ka ɲɛmɔgɔw taara a ko aw to an ka mɔgɔ faga k'a b'a ninnu de cɛ. Hali bi an ka denmisɛnnin dɔ faga u ko non k'olu kun t'a dɔn. U tilala tuguni dɔwɛrɛ wulila k'a bɛ taa o sira kelen fɛ a ka nɛgɛso la u y'o fana faga. Kɛlɛ in ɲɛ ka ca kojugu Abilaye Kulubali kɛlɛ ɲɛ ka ca fo kana se Bubu Siseki donsow nana yan o bɛn kɔnɔna na ko a taw don na ka n'a bila an ka Mashinɛ mara kɔnɔna na mankan nɔgɔyara m'a fɔ a banna dɛ. Tɛgɛ bɛ sin filalakaw ma kuma caman maaw fɛ sigida la k'a sɔrɔ u ni filaw mɛnna sigida la ɲɔgɔn fɛ mun de la u b'a la ka kɛ fɛn in na. Bamananw ko a tɛ da dusukɔrɔ la a taama se kɔ sinon siya ka ca jamana kɔnɔ dɛ. I b'a mɛn ko fila ni bamanan bɛ ɲɔgɔn na i b'a mɛn ko fila ni kaadɔ bɛ ɲɔgɔn na fo ka taa se fo Burukina fila ma. Abilaye maa kelen ko tubabu maa fila ko tubabu hali n'a sɔrɔ o tɛ tubabu ye o sɛbɛkɔrɔ bilen mɛ dɛ jogo dɔ bɛ sɔrɔ filaw la. Anw ni filaw sigilen don ne yɛrɛ terikɛ ye fila de ye n'i y'anw ye mara jateminɛ filaw de nana ni silamɛ ye depuis o lawale o. Ala karamɔgɔ kunda mɔgɔ o mɔgɔ kalan n'anw fɛ fɔlɔ a ba ye kalan kɛ filaw de fɛ. Filaya système kelen o bɛɛ de b'an bɛɛ la. Fitinɛ fɛn o fɛn bɛ yan Abilaye n'i ye ne ɲininka n tɛ siran a fɔli la n tɛ tamake hali ni sara bi parce que mɔgɔ o mɔgɔ bɛ tiɲɛ fɔ Mali la i b'i sigi saya de kan mais ne ka faso tiɲɛ ye min ye ne b'o fɔ ko o ko bɛ Mali la bi a bɛɛ ye Mali faama ɲɛmɔgɔ ninnu de. Tubabu minnu bɛ ko tubabu b'a kɛ tan an bɛɛ b'a dɔn tubabu kɔni olu de ye ko in juba ye mais tubabu dɔrɔn tɛ se ka nin kɛ fiyewu k'a sɔrɔ an ka mɔgɔw taara o tɛ se kɛ. Aw bɛ kɛ a ka tubabu minnu gɔsɔ bi olu de bɛ kɛ u denw ka siniɲɛsigi dilan. Mais e kelen ni faama kelen ni nɔfɛ mɔgɔ a ka bi hɛrɛni kama e bi sini bɛɛ tiɲɛ. Anw b'a fɔ o ma bamanankan na de ko ɲɔ jukɔrɔ ɲinɛ e bɛ kɔnɔfa fɛ ni si caya ye. Ne de bi ɲɛ na i bɔra minnu na minnu bɛna bɔ i la e b'u vi kɛ cogo di i ye kojugu bulon ye. Abilaye n ko faamaw nɔ de don maa o maa bɛ minɛ kɛlɛ in na i k'a bɛɛ tɔgɔ ta n'a sɔrɔ a 90% bɛɛ ye fila de min ka ca o de bɛ jate o maa o maa bɛ minɛ kɛlɛ in na a tila bɛɛ ye fila ye. N'i y'a sɔrɔ siya wɛrɛ b'a la n'a sɔrɔ mɔgɔ 10 don i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 8 a bɛɛ ye fila ye mɔgɔ fila o bɛ se ka siya wɛrɛ de aw bɛ se ka calcul kɛ mɔgɔ fila ma cogo di. Hali Ala ka sariya la ni i bɛ bolimafɛn na n'a bɛna accident kɛ jamakulu fila don min ka dɔgɔ i bɛ t'o de la tiɲɛni kirina wara o de kosɔn n ko siya bɛɛ taara kuma min na Kufa yɛrɛ bɛ bɔ kina k'a bɛna kuma yɛrɛ fɔ fila jumɛn bɔra k'a fɔ ko nin bɛna min kɛ nin y'a mɛn jɔn y'a fɔ a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan yan dɛmɛ sugu bɛɛ b'u ɲɛ marifa b'u bolo Abilaye
ne yɛrɛ a ye i t'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ sɔrɔ cogo min mais n'u n'an ko mɔgɔw kɛra ɲɔgɔn na yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ marifa 90% min y'an ko donso bolo y'a bɛɛ minɛ kɛlɛyɔrɔ la wari b'an kunna ko marifa san e dalila k'a ye don jumɛn ko siya wɛrɛ fara olu bɔra k'a fɔ ko nin siya in fara k'an bɛ bɛn o ma Farabugu fila wɛrɛw bɛ a dugutigiw bɛ yen a ɲɛmɔgɔw bɛ yen e dalila k'a ye don jumɛn o dɔ bɔra k'a fɔ ko nin siya in fara k'an bɛ bɛn o ma mais n'i magara fila kelen na dɔrɔn ko bɛɛ wulila ni siya woloma tɛ o tɛ se ka kɛ dɛ o ye siya woloma de sinon n'a sɔrɔ i bɛ ko dilan la k'i bɛ fɛ jamana ka ɲamajɔ i bɛ bɛɛ de bugɔ ni bere kelen mais ka anw dɔrɔn défend o ye siya woloma de bi mɛ donso bila dɛ an bɛ dugawu kɛ Ablaye ala k'i jisuma bɔn fɛn in kan an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka basigi ko na an ka jamana kɔnɔ Mali kɔnɔ na bi kɔrɔni tilebe bani kaɲaka an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan bɛ wele ko maliden ni waleya ninnu minnu bɛ don ani ɲɔgɔn cɛ sigi kɔnɔ ɲɔgɔn fanbaliya y'a caman ye ka se ka dɔw ka hakila dɔw maaw la ka ɲaraki kɛ ɲɔgɔn kan yarabi ala k'an bila sigikafɔ minɛ kɔnɔ ka se ka basigiw sabati an ka maraw bɛɛ kɔnɔ n'an bɔra ye Jaminatu Fɔnba Buguni député minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ député minnu bɛ yen fɔcogo la ni dɔw ko kalo 3 députéw walima i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛra jamana kunigi kɔrɔ Eladibiru wɛrɛ ka tatatɔ la ani député bulon min taara ɲɔgɔn fɛ o député lakaw don ale bɛ i ka dɔn k'a fɔ a ka jamana bilaba bɛ yɔrɔ min na a b'o fɔ an ye o kɔfɛ min i ka dɔn k'a fɔ fɛn mɔgɔ dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ nin kan ta la waati min na Moti marabolo kɔnɔ k'u ye marifa ci dɔ la o y'a fɛma ye a b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Ne ye madame Sogona Jaminatu Fɔnba ye député minnu jiginna ka bɔ député bulon na sa ne tun ye Buguni député dɔ ye minnu jiginna ka bɔ IBK ka fanga la sisan anw de bɔra député bulon kɔnɔ sisan ka foli kɛ Sikaso région bɛɛ Buguni région bɛɛ ka banakaw fo u sigiyɔrɔ la an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Mali bɛɛ bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen sankura hɛrɛ ala k'a d'a ma jadi ni banajugu min b'an kan ala k'a wuli ka bɔ an kan ala ka jamana kisi sankura min daminɛ ne filɛ ala k'a kan ka hɛrɛ san ye vraiment Mali an sɛgɛnna an bɛ yɔrɔ min na bi Mali a kɛra hinɛtɔ fɛn ye an bɛ ɲini k'an cɛ maliyɛnya la mais an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka Maliba in ala k'a suma ala k'a diya sinon Mali kɔni sɛgɛnna an bɛ yɔrɔ min na bi Maliko kɛra baara ye an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana in lajɛ pour que jamana in ka se ka bɔ bolo la sinon Mali sɛgɛnna fɔtogo ni kɛtogo yɛrɛ t'an kɔnɔ tuguni an bɛ dugawu kɛ ya rabi yama ala ka Mali ala k'a kisi Mali gɛlɛya ne b'a fɔ n ka b'an maliyɛnw bolo sinon Mali kun tɛ ta mun ye Mali gɛlɛya bɛɛ ko n ka kɛ tɔgɔtigi ye bɛɛ ko n ka kɛ plasitigi a plasi ko kɛlɛ n'a fanga ko kɛlɛ o de kɛlen bɛ k'an ka Maliba in gɛlɛya n'an y'o nɔgɔya min ni min ka kan k'o d'o ma an ka jɛ ka baara kɛ n'o ye ka jɛleya ni keleya ni bɛn ni balimaya kɔnɔ sinon an bɛ bolo min kan mi a tiɲɛ na an ka layi ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini Mali in taabolo la sinon a gɛlɛyara koyi a fanga ɲini a kɛlen bɛ k'an ka Maliba ci an bolo an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ don o don an ɲɛ b'a la kunungo ka fisa ni bi ye an k'a lajɛ maliyɛnw anw de ye fa kelen anw de ye ba kelen an ka taabolo ye an k'a falen an ka Mali lajɛ ten pour que vraiment an denw ka se ka ɲɛ suma an kɔfɛ sinon kɔni a sen bɛ yɔrɔ min ma bi a kɛn bɛ gɛlɛya da ye an bɛ girin fɛn dɔ nɔfɛ bi n'an nana sigi o kunna an bɛ tila ka nimisa kɔrɔlenw nɔfɛ donc n'an ye ko caman in dabila ɲɔgɔn nɔfɛ k'a dɔn k'anw de ye fa kelen ba kelen anw tɛ taa ka ɲɔgɔn to Maliba in bi yan maa si tɛ se k'a dilan anw kɔ an ka fɛn dɔ yɛrɛkun kelen ɲini sɔrɔ ninnu to yen lala an bɛ se ka k'an yɛrɛ sinon kɔni a kelen bɛ yɔrɔ min na bi n'i ko ko bi ka jugu sini n'i y'o kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ kunun ka fisa bi an kɔni bɛ dugawu de kɛ sisan sa an yɛrɛ parce que Mali in bɛ yɔrɔ min na a tɛ kalaya ka tɛmɛ nin kan ne bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ min filɛ nin ne ye Farabugu ka de parce que ne cɛ bɛ bɔ Suala ni Farabugu ye kilo 15 ye gɛlɛya min bɛ anw ka Suala n'a lamini na anw de b'a dɔn hali sisan u bɔra k'an wele Mopti mara la sisan u filɛ ka an balima na an teri n'an jɛɲɔgɔn dɔ fanga n'o kun ye Mopti maire dɔ ye Mopti kɛrɛfɛla maire dɔ filɛ k'an wele sisan k'u taara mugu ci a la ka so sisan yɔrɔ kɔni kɛlen bɛ ko gɛlɛya an bolo vraiment an bɛ dugawu de kɛ ala ka na n'a ka na ye pour que ka se ka ni insécurité jugu in ta ka bɔ anw kan sinon kɔni gɛlɛya ne fantan ni bɛɛ fɛ i mana taa fan o fan hali anw yɛrɛ bara Buguni yɔrɔ bɛ yɔrɔ la bi mɔgɔ tɛ se ka don a kɔnɔ a bɛɛ fan bɛɛ de fɛ Mali fan bɛɛ de fɛ an kɔni bɛ a ɲini ala fɛ k'a ɲini faamaw fɛ ni gɛlɛya min kɔni b'an ka jamana in kɔnɔ n'o ye insécurité ye mɔgɔ tɛ se ka si taa yɔrɔ la i tɛ se k'i balimaw lasɔrɔ bilen i tɛ se k'i sinjiw lasɔrɔ tiɲɛ n'a gɛlɛyalen ba anw ma ni kɔni latigɛ o latigɛ bɛ na ni nin n'an ka Maliba bɛ se ka segin a yɛrɛ ma an b'o dugawu de kɛ ala k'a ɲɛ k'a d'a ma an balona k'a fɔ nin tun ye sokɔnɔnakaw furumuso Jaminatu Fɔnba a y'a fɔ cogo min na an ka jamana fɛn fɛn bɛ na ni basigi ka ɲɛsin Mali ma ala k'o sabati n'an bɔra ye san kɔni ni tubabu san yɛlɛmana caman bɛ olu b'a fɔ k'olu bɛ san saraka fɔ maaw ye k'a sɔrɔ a dɔ bɛ dɔ la san saraka k'a bɛ fɔ jɔ minɛ de la Bɛlɛdugu Abdulaye Kulubali b'o ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Ne ye Abdulaye Kulubali bɛɛ ko ma ko Bɛlɛdugu Abdulaye ka i yɛrɛ fɔ i ka wulikajɔ ni ka cɛsiri la dan tɛ foli min na. Abdulaye Kulubali
ni san yɛlɛmana san o san i b'a sɔrɔ dɔw b'a fɔ ko olu bɛ san saraka fɔ mɔgɔw ye waati jumɛn de ni san saraka kan ka fɔ mɔgɔw ye. an bɛ an ka karamɔgɔw fo kosɛbɛ ka dɔnnibaa bɛɛ fo dande foli min na i ye ɲininka o min na komi i b'a kalama cogo min na san mana yɛlɛma mɔgɔw bɛ san kɔrɔ di mɔgɔw ma komi i b'a dɔn cogo min na an bɔra 2020 kɔnɔ sisan ka 2021 kɔnɔ mɔgɔw bɛ sarakati di mɔgɔw ma o la n tɔgɔma san kɔrɔ fɔli la tubabu san na a caman ni fili don anw fɛ farafinna yan anw tɛ se ka san kɔrɔ di parce que anw bɛ san kɔrɔ di de ni jɔmɛnɛ kalo jɔra o y'an ka san yɛlɛma de ye donc an bɛ se ka san kɔrɔ di san yɛlɛma waati de la san o san donc ni tubabu san de ye i bɛ n'a fɔ san donna san kɔnɔ i b'a dɔn an ye san saraka fɔ mɔgɔw ɲɛna 2020 saraka an y'a di mɔgɔw ma bon o dira cogo min na o ye farafin san de an y'o di mɔgɔw ma donc o donna 2020 kɔnɔ o bɛ bɔ fana fo ka don 2021 kɔnɔ ka kalo damadɔ kɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin ye farafin kalo a ma dafa fɔlɔ 12 la fo ka dafa n'o dafara waati min na an bɛ sɔrɔ ka san kura saraka di mɔgɔw ma de parce que san donna san kɔnɔ 2021 an ye saraka minnu fɔ 2020 kɔnɔna na o bɛ kɔntinɛ ka na se fɔ san ka yɛlɛma sisan farafin kalo la. mun de la kuma caman ni san yɛlɛmana dama i b'a sɔrɔ dɔw b'a fɔ ko san saraka ye nin ye san saraka ye nin ye n'o ye tubabu san ye mun de la o bɛ fɔ ka caya k'a sɔrɔ jɔ minɛ ma se aw yɛrɛ ka jate la. an bɛ se k'a fɔ n tɔgɔma o ye dɔnni dɔgɔ ye dɔɔni dɔrɔnmɔgɔ hakɛ to parce que dɔnni ye fɛn dɔ de ye a bɛ kalan de k'a dɔn n'o de don don o don bɛ kɛ san yɛlɛma ye o san bɛ yɛlɛma kalo 10 ani kalo 2 parce que anw bɛ jate min kɛ o ye kalo 12 de ye n'o o sera san bɛ yɛlɛma de donc o ye farafin kalo ye donc tubabukalo la anw tɛ se cogo si la ka san saraka di mɔgɔ ma o tɛ se ka kɛ an fɛ yan san daminɛ la fɔlɔ n delila ka san saraka fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ caman y'a kɛ hali bi an b'o kɔnɔ o ma ban fɔlɔ donc ni san yɛlɛmana sisan n'o jɔmina ye n'o sera sisan o tile 10 an bɛ kɔrɔ di mɔgɔw ma o ye san o san ye komi i b'a dɔn mɔgɔ b'a fɔ ko san arabanin kelen kalo arabanin kelen donc o bɛ kɛ waati dɔ de la san yɛlɛma de don ni san yɛlɛmana san min na i bɛ sɔrɔ ka san saraka di mɔgɔ ma mais tubabu san in na san ma yɛlɛma anw fɛ fɔlɔ mɔgɔ kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn mais anw fɛ farafinna anw tɛ se k'a di mɔgɔ de ma ka kɛ ni tubabu ka san yɛlɛma cogoya ye n'i ko k'i bɛ 2020 saraka fɔ sisan i bɛ saraka 2 fɔ san kelen kɔnɔna na donc o tɛ se ka kɛ saraka 2 tɛ se ka fɔ san kelen kɔnɔna na donc ni mɔgɔ n'i ko k'i bɛ san saraka fɔ sisan u bɛ n'a fɔ i ye saraka 2 fɔ san kelen kɔnɔna na o tɛ ɲɛ c'est à dire mɔgɔw bɛ saraka ko ka faamuya o saraka tɛ se ka fɔ ten kunfɛ o ayi hali adamaden ka saraka a tɛ se ka fɔ i kunfɛ ten parce que sanni i ka fɔ adamaden ko saraka bɔ fɔlɔ taa misi faga taa ba faga taa saga faga karamɔgɔkɛ sanni o ka fɔ o b'a sɔrɔ i ye ko caman kɛ fɔlɔ so saraka tɛ na ten nɔ adamaden na fɔlɔ surtout bagan o tɛ se ka kɛ donc san yɛrɛ kɔrɔ tɛ se ka di cogo si la fɔ jɔminɛ donc ka mali karamɔgɔ bɛɛ fɔ mali kɔnɔ ani mali kɔnɔ k'a daminɛ Kayela fɔ Kidalemɛ bɛɛ fo ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye. an balona k'a fɔ nin tun ye Bɛlɛdugabila Ikan ye a y'a fɔ cogo min na ka san jate di k'a sɔrɔ min ye ka dɔn ka fɔ farafin kalo jɔminɛ kalo n'o tɛ k'a ni fili tɛ ban ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra ye jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'i bolo bi. karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Centrafrikaw fɛ yen kunnafoni y'a jira k'a fɔ marifatigi jɛkulu minnu n'an b'u wele ko CPC ne o yɛrɛ sigira sen ka décembre kalo tɛmɛnen na k'olu kɔni ye wulikajɔ kɛ jɔfɛrɛnsɛ kɔnɔna na ka se ka kɛlɛbolo wuli k'a ɲɛsin banki ma n'o ye Centrafrique ale faaba ye a yirala k'a fɔ ko laɲini 2 dɔrɔn de bɛ ni mako fɔlɔ na u y'a jira k'a fɔ ko kalata min bɛ sen na ko kalata ko o ka se ka jɔ san u y'a jira k'a fɔ tun olu fɛ ka fɛɛrɛ de kɛ ko ka se ka banki ka u tɛgɛ da u kan an bɛ don min na u bi fanga min bɛ Centrafricaw fɛ olu y'a jira k'a fɔ ko ni marifatigi ninnu ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka fanga min nin waati na ko ka se ka fanga kɔni ko o ntaraki ko an bɛ don min na ko bi ko ni wulikajɔ ma kɛ dɔrɔn ko don nataw la ko Centrafrique tun bɛ gɛlɛya min na ko a bɛna segin ka taa o la tuguni dɛ n'an bɔra an bɛ taa Tunisikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ Tunisi jamanakuntigi kɔrɔ Ben Ali n'ale gɛnna ka bɔ fanga la janvier kalo tile 14 san 2011 ko san 10 kɔni dafara dɛ ko nka k'an bɛ don min na ko bi ko fɛn min ye Tunisi jamanadenw ye k'olu kɔni bɛ yɛrɛ ɲini ka la dɛ ni mako fɔlɔ Ben Ali ko ale ye san 23 kɔni kɛ Tunisi jamana kɔni kɔnɔ la ko nka ko kama kɔni taara sa fɛn min ɲɛ taga ye sɔrɔ sira fɛ ka taa se lakana ani kalan sira fɛ ani kɛnɛya sira fɛ ko o kɔni olu ma bɔ u nɔ la abada ko Tunisikaw kɔni bɛ ɲininkali la u yɛrɛ la nin waati kofɔlen na n'an tɛmɛna bɔ an bɛ taa Laginɛkaw fɛ Laginɛ Conakry kunnafoni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye transporteur olu tɛ k'olu kɔni dusuma kasalen don an bɛ don min na ko bi kosɛbɛ ko sabu ko ɲa kalo 4 dafalen ko fɛn min ye Laginɛ jamana a y'a ka frontière kɔni datugu n'o y'a ka dancɛw ye ani jamana damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Sierra Leone i n'a fɔ Guinée Bissau fo ka taa se Sénégal ma ko wa ko an bɛ mobiliba minnu wele ko camion k'olu kɔni chargelenba kɔni jɔjɔlen bɛ frontière la ko doncogo foyi t'u bolo ko wa ko minɛn minnu bɛ nin mobili ninnu kɔnɔna sa ko u bɛ ka cɛnni de daminɛ sa k'olu kɔni bɛ wele kɔni da ka ɲɛsin Laginɛ jamanakuntigi ma n'o ye Alpha Conté walasa wulikajɔw ka se ka kɛ
ni frontière nun ka se ka dayɛlɛ n'an bɔra an bɛ taa sinikaw fɛ a yirala k'a fɔ coronavirus bana kɔni ko a ma ban fɔlɔ sinikaw fɛ dɛ sini marabolo min n'an bɛ wele ko hebe ko a yirala k'a fɔ jɔfura nin kɔnɔ ko maa kelen kɔni sara ko ka sababu kɛ coronavirus ye ko nin y'a kalo 8 kɔni ye coronavirus bana kɔni ko kama nana diɲɛ kɔnɔ na ko nin marabolo kɔfɛ na ko maa kelen dɔrɔn de sara ko waati kelen na diɲɛ silikana tɔnba min n'an b'a wele ko OMS Organisation Mondiale de la Santé ko olu kɔni ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni taara sini jamana kan walasa ka taa sɛgɛsɛgɛliw ani ɲininkaliw kɛ ka ɲɛsin sini jamana ɲɛmɔgɔw ma coronavirus bana yɛrɛ a sababu yɛrɛ bɔra fɛn min na walasa ka se ka o da diɲɛma tulo kan an karamɔgɔ an bɛ sɔrɔ k'o kunnafoni la kumaba nin an bɛ dugawu de kɛ Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka basigi ani lafiya k'o sabati an ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnena diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra ye an dusukun kamikaminen don bi an ka cɛkɔrɔba n'i y'a sɔrɔ an ka radio min n'a bɛ wele ko radio Kɔlɔnbada Fana o sababu ɲuman n'o y'a tigi ko ye ka taa se a directeur ma olu ka cɛkɔrɔba a tɔgɔ tun ye Isa Kulubali tun ye receveur kɔrɔ ye Fanakaw fɛ yen a ye baaraba kɛ baara min y'a sɔrɔ n'a tun bɛ maaw ka taa ni ka segin batakiko la fɔcogo la lettre tun bɛ bila poste min fɛ an b'a dɔn k'a fɔ a y'o ɲɛmaya kɛ Fanakaw fɛ yen Isa Kulubali tun bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la an b'a dɔn k'a fɔ masa Ramani ka wele sira ma kunungo a kɛra Bamakɔ ka si to sanji 80 ani sanji 3 Isa Kulubali a ka janajaw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ bi Fanakaw fɛ yen ni juma jiginna a yɛrɛ sigilen tun bɛ Bajala na an ka radio min n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ radio Kɔlɔnbada la o sababu ɲuman n'i y'a sɔrɔ ye Musa Sanogo ka taa se a denkɛ n'o ye Madu Kulu ye ale de y'i ka dɔn ka fɔ radio Kɔlɔnbada o directeur ye an ka cɛkɔrɔba kɔlɔla simina ala k'o fara k'o ta ka badabada nɔgɔya ye ka kɔto nɔgɔya yɛrɛ ye a n'an bɛ taa jɛ kiti min na ala k'o nɔgɔya ala k'anw yɛrɛ ɲɛ k'an da don kɔnɔ janajaw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bi ni juma selila fana ni ala sɔnna ma an bɛ janaja in kɛnɛ kan an ka cɛkɔrɔba ala ka badabada nɔgɔya ye ka kɔto nɔgɔya yɛrɛ ye diɲɛ bɛ tan n'i ma don dɔ sɔgɔmada to yen don dɔ wulada tɛ k'i ɲɛna ala k'anw yɛrɛ ta kɛcogo ɲɛ nin de bɛ dan sigi kunnafoni la bi min la siran balimakɛ n'aw denkɛ